an balima o bisimila an balak ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don juin kalo tile 18 procureur Bubakar ale kɔni ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan sobanda o fagali kɔni hukumu kɔnɔna la ni y'a taga lajɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen procureur kɔni ale tagara sobanda ni ka taa a ka jateminɛw kɛ a nalen ka bɔ yen nɔ tarata don a ye nin kuma ninnu de sɔrɔ ka fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ni o ye ka fɔ ko mɔgɔ 29 olu kɔni lamɛnla wa mɔgɔ 10 kɔni fɛnɛ minɛla procureur kɔni ka fɔla ko juin kalo tile 9 ko mototigi dɔw kɔni ne nana sobanda dugu kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 17 kɔni wagati ko maa minnu kɔni ye ni walejugu ninnu ta ka sobandakaw kɔni sɛgɛrɛ ko ninnu kɔni kun kɛlen bɛ k'u ka baara labɛn kosɛbɛ ko wa u kun bɛ ko jɛkulu de ko jɛkulu fɔlɔ minnu kɔni nana olu donna sobanda dugu kɔnɔ ni ka tasuma don fɛn bɛɛ la ka marifa cili daminɛ dugudenw yɛrɛ kɔni na ko o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ maafala ninnu kɔni ka jɛkulu filanan kɔni fɛnɛ nana ni ka na u ka baganw kɔni bɛɛ cɛ ka taa n'u ye ale ni wari minnu kun bɛ dugulamɔgɔw kun ko o bɛɛ fɛnɛ bɔ olu kunna ko jɛkulu sabanan kɔni fɛnɛ nana o ta kɛra ka dugu kɔni lamini walasa mɔgɔ kana se ka don dugu kɔnɔ mɔgɔ kana se ka bɔ fɛnɛ procureur ka fɔla ko ni maajugu ninnu kɔni ko ala tɔgɔ de kun bɛ u da kɔnɔ ko wa fɛnɛ u bɛɛ kun bɛ moto la u n'u ka marifajugu ko wa ko mɔgɔ kelen-kelenninw kun bɛ u cɛma ko dugulamɔgɔ dɔw kɔni ɲɛnɔ tora olu la ko sabula u ni olu kun bɛ sigiɲɔgɔnya la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Kucala mara la Buguni ko sɛnɛkɛla du 60 kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka taa dugu wɛrɛ la ka taa u sigi ekɔliso dɔw kɔnɔ ale ni so labanbali dɔw kɔni kɔnɔ ko ni sɛnɛkɛla du 60 kɔni ni y'a taga lajɛ ko u bɛ taa mɔgɔ 400 kɔni ɲɔgɔnna la ko ninnu kɔni bɔli sababu kɛla u ka dugu la ye sabula Solakɔrɔni dugutigi ko kɔni ne y'a ɲini ni sɛnɛkɛla ninnu kɔni fɛ ko hectare 5 ko u ka 3400 kɔni sara taxi wari ye sabula ko u bɛ ka dugukolo la baara ni maa kofalen ninnu kɔni ma sɔn o ma hakilila jiginna kunɲɔgɔn tɛmɛlen a ko kɔni kun mankan bonyala kosɛbɛ fo ka a kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye mɔgɔ 2 kɔni ni tora a ko da fɛ o sababuya la ni kunɲɔgɔn in kɔni kɔnɔ dugulamɔgɔ tɔw kɔni ne wulila ni sɛnɛkɛla ninnu kama ni ka u gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ ko ni mankan in kɔni hukumu kɔnɔna la Kucala kɔni ale maaba caman bɔra ka kuma ni sɛnɛkɛla ninnu ni dugutigi ninnu fɛ walasa u bɛ se ka ni mankan ninnu dabila cogoya min na ko nka o kɔni o ma fosi ɲɛ a la fɛnɛ ko tarata tɛmɛlen fɛnɛ juin kalo tile 18 ko o kun ye sɛnɛkɛlaw ka donba kɔni ye an fɛ yan an ka jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bubakar Keta ale kɔni wulila ka se fo Buguni o don in kɔni ɲɛnamayali kama ko ni maa 400 ninnu kɔni ka kumalaselaw kun ka laɲini de u ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ka u fɛlaw f'a ɲɛna walasa gɛlɛya min bɛ u kan o bɛ se ka wuli cogoya min na nka olu kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ɲɛ ma se ka da ɲɔgɔn kan ko mɛ an bɛ wagati min na i ko bi ko olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni ka u sen don ni mankan in na walasa cogoya min na dekun bɛ olu kan o bɛ se ka wuli cogoya min na kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ni o ye an ka mara ministre ye ale kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin préfet ale ni sous-préfet olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw ma ni o ye strictement ale ni SNAC mɔgɔw ye ni olu kɔni kun kɛlen bɛ ka a laɲini ko sous-préfet ale ni préfet fɛn fɛn kɔni bɛ Mopti maraw la ko olu kɔni bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka na Mopti dugu yɛrɛ kɔnɔ ministre kɔni ka fɔ la ko jaabi kelen min kɔni b'ale bolo ka fɔ ni mɔgɔ ninnu ye ko o ye Mali jɔnjɔnw fasa de ye ko sabula o fasa in kɔni kɔnɔna la ko maliyɛn kelen-kelenna kɔni bɛɛ limaniyalen don ni saya ye Mali ka ɲɛtaga kɔni kama ko sous-préfet ale ni préfet ko olu kɔni bɛ baara la sariya dɔ de kɔnɔna la ko a man kan fiyewu olu kɔni k'a fɔ ko u bɛ sariya sɔsɔ ko wa fɛnɛ ni mɔgɔ min kɔni ye sariya kan sago ko o tigi ni ɲangili min ka kan ko o na da o kan ko nka ale kɔni bɛ a sɛbɛntiya ka f'u ɲɛna ko lakana baaraw kɔni bɛna daminɛ mun kɔni bɛ se ka jamana lasigidenw kɔni bɛɛ lajɛlen lakana Mali kɔnɔna la ko a b'a fɔ ni maa kofalen ninnu kɔni fɛnɛ ɲɛna ko u bɛɛ lajɛlen k'u jija fasoden ɲumanya o kɔni ka kɛ u tamaseere ye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don juin kalo tile 18 walejugu tabaga dɔw kɔni taara banba ni ale bɛ Koro mara la ni ka taa don du dɔ kɔnɔ yen nɔ ni o kun ye Gindola du dɔ ye ka mɔgɔ 4 kɔni faga nin du in kɔnɔ nka a kɔni ma se ka dɔn mɔgɔ minnu kɔni ye nin fagali wale ninnu kɛ tan ko u ma da o dɔrɔn ma u tilala ka nin dukɔnɔmɔgɔ ninnu kɔni ka baganw bɛɛ cɛ ka taga n'a ye seere dɔw kɔni ka fɔ la ko o mɔgɔ kelen ninnu de kɔni tagara bi ni ale ye dugu wɛrɛ ye Koro mara la ni ka taa bingalikɛ wale dɔw kɔni fɛnɛ kɛ yen nɔ ko wa fɛnɛ u tɛmɛntɔla fɛnɛ ko polisiso kɔrɔlen dɔ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko u ye o fɛnɛ jeni an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la